Mangayo anike da banda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma. Ambalma Shirifla Jabrani Flebaro Malikono ani Malikoka Kafuli ani Walimando Nyeshi Oma ni wati mbasoro omunu kelembe ka osigi wasa obsika okwa jemuka mandi jemuka kerenkrani mi namba wele ko chiwara nabe senekelaw bagamaralaw monikelaw jiriturlaw ani bolla barakelaw be wele blani bela jelema alhamdulillah bi ayansi woro mina oyi Bamako sigida flane kerenkrani uka kimimbe namba wele ko hippodrome ambe woro mina ambe ambalmake ani anterke no ye Musa Jara alela kodonen do anga jamana ngono femi kono mara kono o sobe koro nyalen babulu ambe domine ko bi alhamdulillah Musa en fleni aka pigeon ya un pigeon so am se ka fo ya un pigeon ibe pigeon fasugu fenfen ni dien kono a bela jele dobian nga bamba ko men da mentikle akai Musa ere da kono Musa ka fo pigeon fasugu munun be an Musa amena korofo galamani tengwala akashi kidado ala ka bela jele nya fana anga soroka temini korofo to Musa assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Vraiment Shirifla mo mbofo mo barkada parce que ala ka da déplacer ka sama no vraiment ne re kon taro me mun foy je suis très content voilà jaran ifene yam bismillah o fene jara on re o jaran abenawma antina ko bla da grindala ambora ka ame yan ka pigeon so niko pigeon so abe pigeon fasku fen be kono shilama fasku fe abedo be yanno don yani angata worojan akada yi ka fanyana pigeon mara e donana wakati jumain i donna pigeon mara la wakati jumain wa kun jumain i blaga do pigeon mara la bismillah vraiment kramo ke ko kuma jaranye parce que pour que ega segana kana ningo bela vraiment au koro bara tabolo kan folo bon ne donna kono mara la depuis l'âge de 7 ans mbaga mo ko mun fonyana bon ne rebe sambina na sisa bon vraiment ne donna la depuis mes sans wolonvla levier kono san be bon ala barkala chamantama son bon ne kon ta son ambulo depuis la wa photo depuis la phobie kono ka fo ko Musa fle kala kono dengene tabolo ko madle kake bon après ne rek la gando kono na amour kumena bon amour ko fenyere nya bala femi surala fem na fa bon amour fane bon ode ne re to ala ko sebebi awa pigeon mara mali kono en no anya yi ka fo ma chaman bi ake ngo bake bulu krefefen mbe fen worula mbe pigeon din sabanani tan mo blanc krefe ka to ka dumuni nduma nga anya yi ka fo etento yi mba fina femi a camion fa o de be soro e bolé ça c'est vrai Musa oui pigeon mara oui anya yi ka fo e kelembe ka ki tabolo yi pigeon fasugu fen be a bedo be an akadini ka fo en flebaw anan leje baw nan lamenke baw pigeon qualité munun be bolé an ika idado ala kilin ka a fese ka benyefo o be jan mo ge ko question jaranye comme en turque ro chama ira ne model mira sanga ta fo model kema saban donna bon a bere masagata parce que won ya mesega mun yira no yira kalamo kala kota bon kono mara iko question na ko mo ba ke bolo kono fe c'est vrai mo ni ne be bara be bolo kono fe parce que bara cité kama donna fa et puis barlan ko fanate bon ne re kono be kono kula wasote ala barkala me kuma na bi ne mbora telena Mali drontere le mona entier bebe ne dombi sur raison bebe dombi bon ole siriflana kada ana ko numéro blanc bo chamba wule ko e katara Musa fe ka jaran yede ko cien sengana kono kula amena kono kula me for bawke me fen chama kene kono yi ala barkala bi ne dona Mali kono bi ne kono sababu bon kono mara fleni mo ba ko fitini do c'est vrai kono be do bambulo kono do bambulo ya kile ya nga Mali kono yi nyo yirila o pere kemenani katabla kemedurula bon amolu produit pour que obsega consommer jamana busogo o san o ba faga o ba don bon an yere ne bala san bon pour que ka sega kono mara yere ba korotan ka valeur do ala ka valoriser ka kla ka yira tobula on ya afrique mais on se ka baraka na fure obsega ka chokomi bon an ye choko bega pour que ku nege ko shimun be ku lasi an mon Bamako ya bon alhamdulillah rabbil alamin an chamana ne soro
tubabu yɛrɛ bɛ bɔ san tɔw la ka na visite k'an fɛ yan nɔ sisan u bɛ content u bɛ cadeau d'an ma u bɛ segin bon modèle caman bɛ yen i n'a fɔ n ye modèle dɔ yir'i la dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko G Angora bon dɔ fana n y'o yir'i la tɔgɔ ko Romagnoli olu bɛ Romain fɛ yen nɔ G Angora bɔ Hongrie bon G Angora mun filɛ tan ne ko ko baara lankolon tɛ G Angora paire bɛ daminɛ 235 ka taa bila fo 260 la a paire kelen bon Romagnoli fana même chose comme ça bon dɔ fana bɛ yen an b'a fɔ ko Mondain ale ye kɔnɔ belebeleba ye a ka bon ne kɔnɔ bɛɛ bon paire bɛ daminɛ 225 ka taa bila 230 ani 235 la bon o tɛmɛnen fɛ dɔ bɛ ko o fana bɔ Italie bon dɔ fana bɛ yen an b'a fɔ ko Frisé fana b'an bolo ale si mɔrɔmɔrɔlen don peut-être ne caman ye vidéo ye ka kumakanw si o bɛna ye k'a fɔ kɔnɔ n bɛ ka mun citer kumakan kɔnɔ u b'u ka tata kɛ bon Frisé fana ye kɔnɔ dɛ ale fana cɛ ka ɲi ale fana paire bɛ daminɛ 35 ka taa bila fo 60 o bɛɛ y'a prix ye bon dɔ bɛ o kunsigi ka jan an b'o Capucin français n y'o fana yir'i la o jɛman o n'a nɛrɛman n y'o o siyancɔn fitinin yir'a la n y'o fana vidéo kɛ bon ale fana bɛ bɔ Faransi ale wari ka ca kosɛbɛ ale paire bɛ feere 200 000 francs 40 bon a dɔ fana bɛ yen o t'o Capucin hollandais o ni français c'est pas la même chose bon hollandais ka nɔgɔn dɔɔnin o paire bɛ feere entre 50 000 ka taa bila 75 000 la bon nin bɛɛ ye kɔnɔ jɛriw ye ka taa bon dɔ bɛ yen ko Lynx de Pologne bon paire fana b'an bolo yan an b'olu paire feere 12 ka taa bila 15 la bon dɔ bɛ yen le Roi de King n y'o fana yir'i la Roi de King fana b'an bolo ale ye kɔnɔ la ale kori bɛ fɔ ballon a sengala korilen don a kɔrɔ o paire bɛ daminɛ entre 60 000 ka taa bila fo 100 000 la voilà olu cogow don quoi bon modèle tɛ se ka fɔ ka ban n'an ka wari an bɛ se ka bi bɛɛ k'a la n tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban awɔ. Musa Jara i ni ce nin diyara n ye kosɛbɛ sabula nin yɛrɛ ni ne ɲɛ fa tewu ka sabu kɛ n bi kɔnɔ ye n bi kɔnɔ maralaw ye mais k'a ye k'a fɔ ko maa de bɛ yen ale sera ka nin baaraba kule in kɛ tan wasa fɛn min ye kɔnɔko a bɛ se ka yakubaya cogo min na vraiment o foli belebeleba bɛ yen nka Musa ni maa ye nin ye tan a bɛ maa kamana gan dɔɔnin mais ko n'i b'a la i da sera a ma fo a kɔnɔ ka k'i la e baara i y'a kanu i donna a la ne ko nafa bɛ sɔrɔ a la wa. bon alhamdulilayi rabil alamin nafa sɔrɔ a la parce que ne yɛrɛ kɔni ala barika la ne tun ye commerçant de élevage in kɔnɔ n y'a dan depuis l'âge de 7 ans n y'o fɛ kuma kɔnɔna na n b'o la mais n tun bɛ ka commerce kɛ mais n nana commerce kɛ ka san damadɔni k'a la n ɲɛ b'a la n ɲɛ b'a la de e jɔ ne ka segin kɔ ka taa n ka baara in na tuguni kelen bɛ taa k'i dan bon n ko sɔnni nin ka taa ka ne dan ne ye n ka sugu to yen n seginna ka na ale yɛrɛ la bon ala pepewu hali tɛmɛtɔ tɛ tɛmɛ sugu la sugulamɔgɔ yɛrɛ ale tɛ fɛ k'o ye yɛrɛ bagan marala kɔni olu kɔni ka di n ye bon depuis o la fo bi vraiment ne b'a la fo n bɛ ka kuma a tɛna fɔ n bɛ ka kuma ka dama tɛmɛ bagan marala caman bɛ n dɔn n bɛ ka mun fɔ bon caman bɛ se k'a sɛbɛntiya aw ye k'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ ne bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la ne ye so jɔlen sɔrɔ a la ka so terrain min bɛ n bolo bi alhamdulilayi rabi la a bɛ taa soden 50 la terrain n yɛrɛ tɔgɔ la a bɛɛ papier ka ɲi so jɔlen 4 bɛ n bolo n bɛ ala fo mulu bɛ n bolo fɛn bɛɛ bɛ n bolo a la bon n y'o bɛɛ sɔrɔ kɔnɔ ni bagan de la bon ne kɔni hakili ne bolo baara ɲɛnama don ala barika la n'an jiginna n bɛ se k'a bɛɛ papier jira duguma wa so tɛrɛ n bɛ se k'a bɛɛ jira la bon nin bɛɛ la pour que n da sɔrɔ o ma parce que y a des gens u b'u sigi ko projet k'an dɛmɛ projet k'a kɛ tan tubabuw kana financer ma i b'a f'u ye ko ne ko adamaden surtout les Maliens jeune denmisɛnnin sifinw denmisɛnnin diplôme waso tɛ denmisɛnnin diplôme caman sigilen don ko ma baara sɔrɔ diplôme b'u bolo n taara ye an bɛ baara sɔrɔ mais non j'ai l'honneur c'est pas ça ko ne ko ka wuli baaralankolon tɛ yen u ka wuli an ni kalanna kalan kun tɛ ko pour que k'i ka baara sɔrɔ kalan kun i ka ko de dɔn i ka ko faamu bon ni k'i yɛrɛ nafa n'a ye bon n'i yɛrɛ ye k'a fɔ entreprise ou bien an ka projet tɛ dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ de b'i sigi k'i miiri ni ne ye nin fɛn ta ka nin fara nin fɛn kan a bɛ mun de kɛ o ye projet depuis fɔlɔ i yɛrɛ b'i ka projet créer ne filɛ nin entreprise de ne bolo ne ka entreprise les ailes du bonheur retraite tɛ nin na yɛrɛ fo saya fo saya bon i b'a fɔ jeune ko ne ko k'u ka wuli u ka baara kɛ an kana an sigi fo gouvernement kan de gouvernement yɛrɛ jɛnen ye e ye gouvernement ye ne ye gouvernement ye diɲɛ bɛɛ yɛrɛ gouvernement ye quoi tɔgɔ de don bon n'i wulila k'i sɛnsɛn k'i kolo sigi i bɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ka so i ma taa fɔ k'a ye n dɛmɛ quoi parce que a masurunya ye damadɔni ye ne ka fɔ damadɔni na mɔgɔ tɔgɔ fɔ n tɛ s'o ma
ne ni ɲɛmɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ il y a un jour o taara an fɛ foire la karisa i bɛ sɛngɛrɛ a ka di an k'i dɛmɛ projet la n ko projet kɔrɔ n ye n fili bin na u ko projet kɔrɔ pour que ka fɛn d'i ma pour que i bɛ se ka dɛmɛ n ko karisa n ko n'a fɔ jumɛn ko bon karisa e filɛ baara min na san o san b'i ye foire la i ka foire taabolo kɛ wari sɔrɔ mais ta banque dɔ filɛ nin ye sanu jukɔrɔ i ka taa dɛmɛ ta o fɛ k'i dɛmɛ n ko karisa ne mago tɛ banque juru la munna mago tɛ banque juru la parce que an kɔni fɛn ninnu filɛ vraiment nafa b'a la bon sini sinikɛnɛ ma i ka t'i ta ka taa banque juru ta sini sinikɛnɛ ma o fɛnw ka perdre bɛ fɛn dɔ la o b'i minɛ i bɛ kaso fu kɛ n ko bon ne bɛ n sinsinnen tɛ alhamdulilayi amina ma alhamdulilayi ne ma so la n ye n débrouiller mɛ bi n bɛ ala fo halisa n bɛ ala barika da walayi halisa n bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye u ka wuli u ka jɔ ne yɛrɛ ye denmisɛnnin de ye n ma taa yɔrɔ si mais ala barika la n bɛ n débrouiller n bɛ n ka baara kɛ baarakɛlaw bɛ n bolo ka ɲɛ ne kɛra n yɛrɛ bɛ ka denmisɛnnin caman bolo a bɛ baara kɛ n bolo n b'olu yirala k'u ye parce que entrepreneur mɔgɔ 5 de bɛ ne bolo mais mun sara par mois a kelen o kelen b'a bɛɛ sara 5000 o mɔgɔ 5 calculer ne fɛn tɛ sɔrɔ a la o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ donc maa 5 b'e bolo baara la ka fara i yɛrɛ kan ka fara n yɛrɛ kan kalo kalo b'a bɛɛ sara i fana jamana gouvernement bɛ k'o de laɲini bi bon wasa denmisɛnw ka baara ko merci beaucoup bon tu sais mɔgɔ bɛ jigin gouvernement n'a rien à faire adamaden i bɛ wuli i bɛ baara de kɛ n'i yɛrɛ baara kɔnɔna aw nana ne fɛ yan bi ne m'aw wele o mais a ye ne ka baara kɛ n'o de ye k'a ye vraiment ka wuli ka na expression na fɔ ne ka so bon c'est là kɔrɔ baara bɛɛ a y'a ye baara ɲuman de don sinon n'a sɔrɔ ne baara lankolon don aw tɛ se yan dɛ voilà o kɛ ne ka kuma ye Musa Jara an b'i fo vraiment i ka nin diyara an ye kosɛbɛ i ye kuma dɔ fɔ kuma kɔnɔna na o ye jɛmukan in yɛrɛ ka laɲiniba dɔ ye fɛn min ye denmisɛnw ka baarako ye ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi walasa k'a yira Mali sifinw na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka taa bureau kɔnɔ c'est vrai an ye kalanbaw kɛ an taara diplôme baw sɔrɔ nka diplôme in a ti maa balo dɛ a ti maa balo donc baaraw caman bɛ yen bolola baaraw bɛ yen bagan maraw n'a ɲɔgɔnna ninnu jɛmukan in sigira walasa ka olu yakubaya k'a yira Mali sifinw na k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ k'i sigi ko gouvernement i y'a fɔ sisan nɔ bɛɛ lajɛlen gouvernement ni gouvernement kelen tɛ se baara ti Mali la baara bɛ Mali la donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ baaraw minnu bɛ yen minnu bɛ se k'u nafa o n'a ɲɔgɔnna dɔ ye Musa Jara baara i ye kɔnɔmara in i ye caman fɔ a nafa kan i y'a yira k'a fɔ nafa min b'i sɔrɔ a la alhamdulilayi e yɛrɛ ye misali ye bi fo i tilara ka se ka denmisɛnw wɛrɛ fara i yɛrɛ kan minnu fana b'a fɔ bi alhamdulilayi rabil alamin nka u bɛɛ n'a ta baara o baara bɛ yen gɛlɛya dɔɔni b'a la dɛ e ka nin baara in ne ko ni maa y'i ɲininka a gɛlɛya bɛ se ka kɛ jumɛn ye bawo ne t'a dɔn gɛlɛya jumɛn b'e kan na min b'i kamana gan waati dɔw fɛ a dɔw bɛ dɔ la yɛrɛ i bɛ bali ka sunɔgɔ su fɛ bon gɛlɛya b'a baara bɛɛ la baara si tɛ ko gɛlɛya tɛ mun na mais gɛlɛya in kɔfɛ i bɛ gɛlɛya de kun ka baara kɛ o ye jumɛn ye baganko filɛ nin ye tiɲɛ la kuma la pɛrɛdi bɛ don an kan o ye jumɛn bagan saya mais o n'a ta o ta tellement que bagan mara ka di bagan bɛ sa cogo o cogo mais i b'a kalama k'i tɛ pɛrɛdi karamɔgɔkɛ parce que a bɛ wolo de ka taa fɛ voilà bon vraiment o gɛlɛya kɔnɔ b'an kan kosɛbɛ mais ka fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ b'a kan n'i ye dɔw ɲininka sa i ka question na gouvernement ka n dɛmɛ gouvernement ne kɔni ne mago tɛ dɛmɛ la parce que mun na n b'o fɔ oui parce que mun na n b'o fɔ ala barika la ne b'ala fo mais n débrouiller yɛrɛ bon n'i y'i sigi ko a ye n dɛmɛ karamɔgɔ a kuma ka ca dɛ mais wuli ka dɔ kɛ fɔlɔ bani dɛmɛ bɛ se k'i sɔrɔ fo ɲɛfɛ a kunkolo b'i bolo dɛ n'a sɔrɔ a ko b'i bolo mɔgɔ tɛ gɛrɛ dɛ mɔgɔ tɛ gɛrɛ o ye tiɲɛ bon vraiment ne kɔni bolo gɛlɛyaba tɛ ne ka baara in na walayi gɛlɛya t'a la a dumuniko dun a dumuniko kɔni vraiment ala barika la a bɛ bɔ baganw yɛrɛ la a tɛ bɔ ne kun parce que ne ka nin bagan filɛ kɔnɔ a chaque jour ne bɛ 51 bin ye o diɲɛ don o don don jara don ma ja ɲɔ 50 don jara don ma ja o b'a dun ka ban o diɲɛ don o don ye ɲɔ dɔrɔn de bɛ d'u ma walima bon ɲɔ dɔrɔn tɛ d'u ma an bɛ kenike d'u ma ka kaba d'u ma tiga fana des fois o ye kimani kelen kelen o tɛ diyagoya bon après an bɛ bule fana k'a la n'an b'a fɔ ko alikama an b'o fana ɲagami k'o k'a la bon nin bɛɛ ɲagaminen kɔfɛ n'i y'a di sa a bɛ bɛn 50 de ma bon 50 n'i y'a tila bagan ni ɲɔgɔn cɛ pigeon dɔrɔn bɛ yan ala barika la o b'o de dun k'o ban bon gɛlɛya b'a la a tɛ bɔ ne poche kɔnɔ dɛ a bɛ bɔ kɔnɔ yɛrɛ de la parce que ne ka fɛn entreprise de don dɔ bɛ wolo dɔ bɛ feere dɔ bɛ sɔrɔ bon finalement i b'a bɔ u yɛrɛ la k'u yɛrɛ balo ka taa i yɛrɛ bɛ ka nafa sɔrɔ a la fana ka taa fɛ bon ne kɔni bolo gɛlɛya t'o la quoi gɛlɛya t'o la baloko kɔfɛ i da sera a ma banako in an ka ni aw ye bana lakodɔn la yalima aw bɛ fɛɛrɛ jumɛnw kɛ la furakɛli ko la walima a ko bɛ kɛ cogo di bon bana b'a la parce que n ko bana b'a la bana bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la ala hadamaden yɛrɛ bɛ sa kuma tɛ bagan ma
bon bagan filɛ ta gɛlɛya b'a la kuma dɔ la ni waati dɔ sera bagan bana bɛ na bon n'a nana a b'an sɛgɛn dɔɔni bon n'a ta o ta Ala barika la fura b'an bolo an bɛ minnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ a dɔw ni sababa bɛ bɛn a dɔw yɛrɛ fana ni sababa tɛ bɛn sataw bɛ sa mais a bɛɛ tɛ se ka sa o sataw bɛ sa bɔlɔtɔw bɛ to bɔlɔtɔw mana to yan o de kama perte t'a la an ni dɛmɛdɔnw de tora i bɛ tila k'olu reproduire tuguni encore i bɛ tila ka nafa sɔrɔ la tuguni olu lacaya tuguni voilà. Musa Jara halisa an bɛ an kanubagaw n'an filɛbagaw n'an lamɛnnikɛbagaw ka aw ladɔnniya k'a fɔ bi alhamdulilayi jɛmukan ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na a y'an se yɔrɔ min na o ye Bamakɔ sigida 2nan hippodrome an bɛ hippodrome na nin waati in na an bɛ Musa Jara ka kɔnɔso a ka pigeon so an bɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ pigeon caman de bɛ yan i bɛ pigeon fasugu fɛn fɛn ɲini a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ yan Musa e ye maa ye bi i sɛbɛkɔrɔla kodɔnnen don nin ko in na n'a y'an diya an bɛ se k'a fɔ i tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ nin kɔnɔko in nasiraw la i bɛ taa diɲɛ sugu fiyɛbaw la ne ko an b'a fɛ k'a dɔn e ka kɔnɔ ninnu i y'a fɔ k'i bɛ sanni feere bɛ k'a la yala i b'a feerela jamana in kɔnɔ yan wa walima i bɛ bɔ n'a ye kɛnɛma fɛnɛ de. bon i ko question diyara n ye ne ka kɔnɔ alhamdulilayi ne ko ko diɲɛ bɛɛ bɛ n dɔn i n'a fɔ surtout an ka sous-région ni ne tɔgɔ fɔ Burkina Abidjan Niger Nigeria ni bɛɛ bɛ ne dɔn waso tɛ parce que mɔgɔ bɛ u bɛ na dɔw yɛrɛ bɛ se ka na u bɛ se ka 5 jours kɛ ne fɛ yan o 5 jours kɔnɔna n'u nana u bɛ se ka na u bɛ na kɔnɔ san a mɔgɔ kelen o kelen bɛ se ka 3 millions sanni kɛ a mɔgɔ kelen o kelen siro bɛ na n bɛ ka kuma éleveur kulo bɛ na fana ne nkalon bɛ ne cɛ an dɔw bɛ u b'a fɔ a ɲɛna a dɔw bɛ na loger in fɛ a kelen o kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba u bɛ se ka 3 millions sanni kɛ a mɔgɔ saba bɛ se ka 9 millions sanni kɛ u bɛ taa bon o ye Nigérien ye bon Nigérien n b'olu ta escorter garde dɔ bɛ yen nɔ n bɛ taa n b'a bila olu bɛ taa kunbɛn u bɛ n ka wari ci ma o ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛ taa n ka wari ta bon Burkina bɛ ten Abidjan bɛ ten yɔrɔ caman ko alhamdulilayi bon ne bɛ fɛɛrɛ kɛ sous région in bɛɛ la Mali yɛrɛ kɔni tɛ vraiment hali sɔnni an ka tila kuma na appel kɔni tɛ jɔ yɛrɛ a bɛɛ ye baganko dɔrɔn de awɔ. dɔw b'a jira k'a fɔ dɔgɔfiyɛba minnu bɛ sigi diɲɛ kɔnɔ farafinna an ka sous région na foire belebele minnu bɛ e bɛ y'a bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan. bon sous région ta la u ye invitation sama ci ma tiɲɛ tɔgɔ Mamadu mais n ka taali ma ca kosɛbɛ kɔfɛla la mais Mali kɔnɔna n'o ye n fadugu ye a foire fɛn o fɛn bɛ kɛ foireba fɛn o fɛn bɛ kɛ ala min y'a bɛɛ kɛnɛ kan mais kɔfɛta ninnu mun na n ma sɔn ka u ka foire participer kosɛbɛ e bɛ fɛn escorter k'a feere ka taa d'olu ma n ka partenaire ka ca yen kosɛbɛ bon ne yɛrɛ tilala ka wuli tuguni i ka marchandise ye k'a cɛ ka t'i sigi olu yɛrɛ fɛ yen i bɛ ka marché tiɲɛ bon o de kama n'u ye invité tan n b'a fɔ ye vraiment u ka ne ka invitation k'a to yen parce que a man ɲi olu yɛrɛ ka marché ma bon voilà o de kama n tɛ sɔn ka taa kɔfɛla la voilà vraiment o ko tiɲɛ n'a ma ɲɛ e de bɛ olu fournila la e yɛrɛ fana man ka taa ye a kɛnɛ kelen kan yen nɔ Musa Jara bi baro in ka di kosɛbɛ sabula kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ja nafa b'a la anw yɛrɛ denmisɛnninw an tun bɛ kɔnɔ in mara pigeon in mara mais an tun t'a dɔn k'a fɔ ko ja pigeon yɛrɛ bɛ se ka caya maanifin bolo ta fo ka se ka tila ka taa nafa sɔrɔ a la i n'a fɔ e bɔra k'a fɔ cogo min na. Yangaw yo ani ce da banda kamale sɛnɛkɛ bali yo daba sangunde ka do. Halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Musa Jara an b'a ka sɛso la an y'a ye k'a fɔ Musa Jara a y'a yira k'a fɔ baara min filɛ nin ye baaraba kule min filɛ nin ye n'ale bɛ k'a kɛ su ani tile wa a bɛ ka nafa sɔrɔ a la a ma dan o dɔrɔn ma dɛ a tilara ka denmisɛnw wɛrɛ ta ko olu fara a yɛrɛ kan minnu fana bi alhamdulilayi olu fana bɛ ka u yɛrɛ dɛmɛ k'u somɔgɔw dɛmɛ an n'o denmisɛn dɔ filɛ nin ye balimakɛ i salamu aleykum. aw bɛ fɛnɛ de saraba. I tɔgɔ ni jamu i tɔgɔ ni. ne ye Papi Sitera. ka bɔ min. Kɔnɔni na. Kɔnɔni na. ne nana Musa fana ye ne ta o fana o diyara ne ye o la ne fana nana ka na baara kɛ ne fana y'a ye baara a ka di ne yɛrɛ o la ne fana nana o ye ne ka dara kuma ye. pigeon mara e tun b'a ɲɛdɔn wa. ayi non ne nana fɛ a fana y'a ɲɛ yira ne la o la ne fana bɛ se ka fana bɛ ka dɔ kɛ. I bɛ ka dɔ kɛ. awɔ. yalima sini ne fana sigira i ka dugu la e fana n'a ladege. ne fana bɛ ladege o la e fana bɛ mɔgɔ wɛrɛ ladege. halisa ani Musa Jara ka denmisɛn minnu talen b'a bolo baara la n'o olu fana bɛ ka u yɛrɛ dɛmɛ bi ka bɔ nɔgɔ la ka sabu kɛ nin baara in ye
Anu demsen do fana bi nyongoro mbalma gay assalamu alaikum. Alaikum salam patron. I to ni jamu. Ne to Jeremina Tera. Ka bo to mi amara. Ne yɛrɛ bi bɔ kɔnɔni na. N dɔgɔnin de kumana ka sasa. Musa ne nana yan. A terikɛ dɔ yɛrɛ nana ne d'a ma. Ne nana ne fitinima ne nana fɛ. Mais bagan a diyara ne ye, pizɔn fana diyara ne ye. Ne fana ye n jija a ka pizɔn na an ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ni an taara ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni ne bɛna taa so a bɛ n dɛmɛ fɛn caman na. Ni ne fana taara a bɛ se ka pizɔn pɛri kelen di ne ma walima pɛri 3 ne bɛ taa o mana fɛ yen. Sisan kɔni a baara cogo nin ka di ne ye trop. Nafa sɔrɔ a la bi. Awɔ sisan kɔni ne bɛ ka nafa dɔɔni sɔrɔ a la. Karamɔgɔ assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I to ni jamu. N tɔgɔ Alassane Nabo. Ka bɔ min? Ka bɔ hippodrome na. I bɛ mun na yan? Ne bɛ Musa Jara fɛ. Musa Jara ne terikɛ. N terikɛ dagaw de yɛrɛ don. Tiɲɛ na n b'a fɛ baarakɛla don. Sɛbɛkɛla yɛrɛ don. Wallahi a bɛ nafa yɛrɛ de sɔrɔ kɔnɔbara la. N bɛ fɛ maliyɛn den bɛɛ denmisɛnninw bɛɛ k'u dege kɔnɔmara in na quoi. Nafa yɛrɛ de b'a la. O ye ka welekan ye? O ye ne ka welekan ye. Musa Jara bi a kɛra misali ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Wallahi a kɛra misali yɛrɛ. Wallahi bagan mara in filɛ nin ye maa caman u t'a dɔn u b'a kɛ fɛn. Dɔw yɛrɛ n'u mana bagan kelen 15,000 k'o bɛ se ka kɛ cogo di? K'i bɛ t'o don saga la mais u t'a nafa dɔn dɔw bɛ yala na tiɲɛ na non Musa Jara kɔni sɛbɛkɛla don. Halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ani an balimakɛ Musa Jara an bɛ a ka kɔnɔso la nin waati in na. Musa Jara i da sera ma sisan kɔnɔmara i y'a nafaw fɔ gɛlɛya fitinin min b'a la e yɛrɛ ka fɔ la o tɛ gɛlɛya ye bawo baara in a kanu b'i la wa i sɔnna ka don a la wa alhamdulilayi bi i ye nafa caman sɔrɔ a la. Musa ni maa ye e ɲininka bi an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a fɔra ko an ka jamana bagan mara mɔni yirituru sɛnɛ an kan k'o de matarafa wasa sɔrɔ ni yiriwa bɛ se ka sabati dunkafa bɛ se ka sabati. Musa ni e ɲininka bi k'e ka kɛ misali ye e ka wele ka ladilikan fɔ Mali denmisɛnninw ye wasa maa minnu bɛ yen hali bi n'u sigilen bɛ u ka sodaw la n'u ka diplôme ye wa u bɛɛ lajɛlen sigilen don ko gouvernement dun tɛ se gouvernement kelen tɛ se a bɛɛ la donc e bɛ se ka o welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ se ka sɔrɔ e bolo ka ɲɛsin Mali denmisɛnninw ma wasa dɔ na se ka bɔ Mali baarako gɛlɛya la i n'a fɔ e bɛ ɲɔgɔnna min na e bɛ don minɛ ko bi. Bon karamɔgɔkɛ ko o question diyara n ye a question bonyana ma surtout ne yɛrɛ maliyɛn Mali ka yɛrɛ fan o fan ne b'a fɛ ne bɔnɛ Mali sɔrɔ a touché ne yɛrɛ kan ka sabula ka d'a kan hali bi n'i y'a jateminɛ karisa taara bi mɔgɔw kan karisa taara mɔgɔw tun bɛ ka moto minɛ la nin bɛɛ baarantanya de sinon n'a sɔrɔ i bɛ fɛn kɛ i hakili tɛ jigin ni si la o ye ne ka welewele fɔlɔ ye n m'a fɔ minnu b'a kɛ dɛ bon n bɛ fɛ ka mun fɔ halisa maliyɛn n ma dugu yɛrɛ fɔ komi n fa dugu o de jɔyɔrɔ bɛ na fɔlɔ maliyɛn denmisɛnninw an ka wuli maliyɛnw de ta ye bi don sini anw de ta don ne y'a ye cogo min ka kɔn ka wuli ka baara kɛ alhamdulilayi rabbil alamin halisa n bɛ Ala fo n bɛ baganw fo a tɛna fɔ ko ne b'a fɔ ko pizɔn dɔrɔn fɛn caman bɛ ne b'a kɛ n bɛ pizɔn kɛ n bɛ sɛ kɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ nin fɛn kɛbaga fɛn o fɛn bɛ yen nin bɛɛ bɛ ka dɔ kɛ bon sɔnni k'i sigi k'i tɛgɛ courage ko n'i kalanna n taara Faransi n taara tan n nana tan n bɔra tan k'i ka diplôme da ko parce que fo ne ka dɔn fonction kɔnɔna na c'est pas comme ça a ti ɲɛ bɛɛ ni garisɛgɛ de don n'i wulila i ye tante dɔ kɛ e y'a ma ɲɛ a lajɛ i ka projet de monter surtout n b'a fɔ projet mɔgɔw bɛ projet kɛ i n'a fɔ projet de kɔrɔ fo tubabu de ka na fɛn ta ka d'a ma ko projet o tɛ projet o projet ye i yɛrɛ k'a hakilila ka baara kɛ n'a ye ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ o de projet n b'o fɔ mɔgɔ ka projet kɔrɔ faamu kosɛbɛ quoi bon n'i y'o dɔn ka ban i hakili tɛ jigin yɛrɛ ko tubabu kana projet monter yan mun na tubabu bɛna projet monter i yɛrɛ k'i ka projet monter i fa dugu la kɛ tiɲɛ bɛ nkalon bon ne filɛ ka baara min kɛ bi ne mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 bɛ ne bolo ne bɛ k'u ta a projet dɔ tɛ bon ne gɛn tɛgɛ kura ka n tɛgɛ dan kɔ fo tubabu de kana ne yɛrɛ ta fɔlɔ ne ka olu ta bon ne bɛ ka n ta tun ne sigi ta ten tiɲɛ bɛ nkalon bon vraiment ne kɔni fɛ mun fɔ denmisɛnninw ye u ka wuli u ka baara kɛ vraiment baara komi i ye kuma kɔ pour que Mali ka bɔ nɔgɔ la sɛnɛ b'a la yirituru b'a la
bagan mara b'a la bagan mara fɛn o fɛn a bɛɛ b'a la an ka jɛ an ka ta ni fanga ye an ka nin kɛ n'i ye nin kɛ walayi bilayi talahi bi don sini don Mali bɔ nɔgɔ la walayi Mali bɛ bɔ nɔgɔ la bon n'i y'a ye halisa an b'an sigi ko projet kana an ka dɛmɛ bon maliyɛn bɛɛ kan falen bɛ juru la juru in tɛ dɔwɛrɛ n'an banna baara ma tubabu bɛna juru don an na kɛ ne tubabu ye juru don an na sisan mun laban sisan hali anw denw olu denw olu fana denw juru tɛ sara ka ban dɛ tubabu b'a sago kan o b'a ta sago kan na an ka tubabu bɔ an yɛrɛ ka ko ye ne ka juru don e la e k'i ban k'a sara toujours ne b'a ye k'a fɔ e tɛ ka sara halisa ne bɛ ka dɔ wɛrɛ fara ka taa fɛ o juru in e tɛ e bɛ taa o mais e denw ni mɔdenw fɛ toujours ne b'olu kɛ n sago de k'u minɛ k'u bolo tunun k'a da u kɔ n'u kumana cɛ n bɛ taa papier yir'u la tiɲɛ bɛ galon bon Mali bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn kɔnɔ walayi bilayi maliyɛn denw yɛrɛ don an ka wuli an ka baara kɛ Mali l'hymne national filɛ l'hymne national y'a bɛɛ fɔ ka ban l'hymne y'a bɛɛ fɔ ka ban n'i sigira ka Mali l'hymne kalan de A à Z walayi a bɛ dusu di kɔnɔ n'i miirila dɔ i wuli ka jɔ bon les gens compris que ko l'hymne da kun ye ko polisiw ni sɔrɔsiw de o tɛ o l'hymne dara an bɛɛ de kama fasodenw mais ni a tɔn da ka bɛɛ bɛ sin ka ye k'a fɔ i n'a fɔ a dabɔra ko faso de kama c'est pas comme ça an bɛɛ de don ne tun bɛ mun fɔ halisa denmisɛnninw ye u ka wuli nin don nin tɛ o hali botoli bɔ hali bɛ taa ɲɛgɛn bɔ de kɛ baara de don i ka baara kɛ o de ɲɔgɔn tɛ i bɛ dugu fɛn o fɛn développer na a si ma yɛrɛ kusaya baara ma bɛɛ dɔ de kɛ ne ye bagan mara kɛ e ye jago kɛ nin ye sɛnɛ kɛ nin ye yirituru kɛ n'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ koba dɔ kɛ yan ne ko la ko b'a kɛ sa bɔra jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ten o kɔni kɛ ne ka welewele kan ka se bɛɛ lajɛlen ma sifin fara sijɛ kan bon sijɛw fana minnu bɛ yen o fana k'a lajɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ mɔgɔw ye ne kɔni tɛ ne bɛ halisa ne bɛ fɔ tɛ parce que ne ka projet ɲɛna n bolo ka ban ne b'a la fɔ o bɛ se ka dɛmɛ fɛn o fɛn kɛ dɛmɛ tɛna fɔ wari sanu hakilina ɲuman o k'o yira mɔgɔw la mɔgɔw ka baara kɛ o ka wuli ka mɔgɔw mobiliser dɔw ye voilà o ka essayer ko hakilina ɲuman yɛrɛ mɔgɔw la caman bɛ na nin ye bi u bɛna fɔ ja ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko ja nin fɛn bagan mara kɔnɔ pigeon ko bɛ se ka nafa lase mɔgɔ ma tan bi e ye fɛn caman fɔ bi i ye muso furu na i ye mobili san a la ka du jɔ a la ka du terrain san ko caman e y'o bɛɛ lajɛlen kɛ nin de la wa i t'a ni baara wɛrɛ lajɛ wallahi n y'a bɛɛ sɔrɔ a la baara foyi tɛ n na ne nin tɛ ala barika la n y'a bɛɛ sɔrɔ nin baara kelen de la bon so tɛ dɛ komi n'i ye fɛn min sɔrɔ adamaden kana ala fitiri waleya quoi n'i ye ala fitiri waleya a bɛ kɔngɔ a b'i minɔgɔ bon ala ne bɛ ka kuma fɔ ala tulo b'a la et puis mɔgɔ minnu fana bɛ n dɔn bagan mara la u tulo b'a la fana ne nkalon don dɔ b'a wele k'a fɔ ɲɛna awɔ voilà Musa Jara i ka nin diyara n ye bamananw ko banbalika ja tɛ dɔn ka ban waati a sɛbɛkɔrɔsira sabula jɛmukan ye waati kunkurunna ko don ka se ka wuli ka se aw n'aw ɲɔgɔnnaw ma walasa aw ka se ka kɛ misali ye Mali a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na Mali a bɛ se ka jɔ cogo min na Mali kɔngɔ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na fantanya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na baarako gɛlɛya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na jɛmukan in sigira o de kama ka wuli ka se aw n'aw ɲɔgɔnnaw ma aw minnu lakodɔnnen tɛ walasa aw ka lakodɔn aw ka se ka kɛ misali ye maa wɛrɛw fana ma maa wɛrɛw fana ka se ka bɔ aw n'u ma n'aw ka expérience n'aw ka bilasiraliw n'aw ka explication ye donc vraiment bi i y'an bisimila yan bi a diyara n ye n balima siri fila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnya jɛmukan ci wɛrɛ kanubagaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni ala bɛnna an balimakɛ Musa Jara ka kɔnɔso y'a ka kɔnɔso ye hippodrome na Bamakɔ sigida filanan na o de kɛra nin ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ kɔnɔw caman bɛ yan a de ye kɔnɔ caman yira an na minnu bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ 10,000 20,000 30,000 40,000 fɔ 60,000 o bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔ yan nin nɔ a bɛɛ bɛ yen nɔ donc vraiment o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Musa Jara Yanga yo anite da banda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma